Awɔ, ne mako de b'e la. Gogo, i na min ye ne fa la, a ka dan bi ma. I ɲɛna kuma tɛ dɛ. Kunba filɛ nin ye, Kunba y'a ka kunnaya, Kunba mana ka denwolobaliya, mɛ Kunba bɛ mɔgɔ bonya dɛ. Mɔgɔ bɛ goya mɔgɔ ye cogo o cogo, i ka tiɲɛ fɔ. Kuma tile kelen a ma ne fa da la minɛ. Bon, i filɛ ka baara min fɛnɛ kɛ nin, kuma tile kelen a ma nin kɛ ne fa la. Ne fa de don dɛ, ne tɛ se ka bɔ n fa kɔkɔrɔ fo ka su ko ka dugu jɛ. N'i y'a mɛn ne batama bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, ne fa sababu de don. Bon, n'i ko i tɛ se k'a ta ne fa ka dabada ma. Gogo, sabali dɛ. N'a fɔra ko hun, ko caman bɛ hun nin kɔnɔ dɛ. Ka fɔ tile bɔra, mɔgɔ y'i bolo ɲɛsin yɔrɔ ma ko tile bɛ bɔ, i bɛ sɔn tile ka bɔ yen. Hɔrɔn tɛ sɔn o ma dɛ. E ba ye min kɛ ne la, ne y'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. Min tɛmɛna ne n'i ba cɛ, ne y'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. Ne ye kuma caman f'i ma, i yɛrɛ n'a fɔ ne ma ko ne kana n'i ba dɔgɔya, mɛ e bɛ se ka ne fa fana dɔgɔya cogo di? Han? Ça fait e b'i ba bonya, ne tɛ n fa bonya. Ne tɛ se ka jɛn n'a ye dɛ. Kana ne fa dɔgɔya ka du kɔnɔ, ne tɛ se ka jɛn n'a ye. N'i bɛ fɛ an ka bɛn, tɛmɛ ne fa ka ko la. Mɛ n'i ma tɛmɛ ne fa ka ko la, i ni ne tɛ se ka bɛn. Batama? Naamu ba. I sabali tan. Fɔta ni kɛta, a bɛɛ faamu. Gogo yɛrɛ nɔlen filɛ nin ye. Awɔ. N'a yɛrɛ mali tɛ, Gogo yɛrɛ tun ma deli k'i jɔ fɔlɔ k'a fɔ k'a ka ne dakɔnɔ kuma lamɛn fɔlɔ. N b'a wele dɔrɔn a bɛ n'i sigi. Mɛ n t'a dɔn fɛn min donna a kun ma nin wagati in na. Ba, mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko bɔnɛ kɔ ka teli. Awɔ. Bɛɛ b'o de fɔ, mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ b'o fɔ, an wolola k'o de sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Hali min ni jiginna n'i den kuma f'i ɲɛna, kana dusu o la. A fɔ ba dɔrɔn an k'a to Ala ma. Ou bien de, den bɛ Ala de bolo, a tɛ mɔgɔ bolo. Ne hakili la i fɛnɛ fɛɛrɛ de tigɛla. Fɛɛrɛ min bɛ se ka ɲɛ i yɛrɛ bolo. Awɔ. I ko ne ma k'i cɛ tɛ donna i kan. N n'a Madujan wele. Madujan ko k'o tɛ tiɲɛ k'ale donna. N ma la Madujan da dɔn ka na n na Madujan kɛlɛ ka taa don a la yɛrɛ yɛrɛ de koyi. Ah, mais ni Madujan ta donna i kan halisa, yanni ko kɛ ko kɛ ni dusumangoya de i t'o fɔ. I b'o fɔ. Hali n'a ma se k'a fɛ yen, a yɛrɛ y'a fɔ ne yɛrɛ ye. Ne yɛrɛ fana bɛ se ka Madujan wele n'a muso fɛrɛ la ka Madujan bilasira. Mais a ko tɛ kɛ ni dusu ye. A tɛ kɛ ni dusu ye. I y'a faamu wa Gogo? A ko tɛ kɛ ni dusu ye. E k'a ko kɛ ni hakilima ye, i y'a mɛn wa? Kana ba jaabi na siɲɛ wɛrɛ, i y'a mɛn? N'o tɛ sinon i ka ko ka di ne ye dɛ. I y'a mɛn? Batoma, fo ka yafa n ma. Ba, yafa ma nin kelen ye. Ne yafara. A kɛ ne kama, i y'a mɛn? Awɔ, ne yafara, ne ta banna. Awɔ. Batoma, e ka taa. Ah, walaikum salam. Kuyate. Ama. Tarase. Somɔgɔw dun? Baasi tɛ? Eh, ma. O ka di? Eh, a ka di, a man di. Ah, i Kamara. Nse. Kamara. Bisimila. Kamara bana ne ma ka banna sigiyɔrɔ bɛ. Sigi mana fara Kamara ni tabo mana fara Kamara. Kama tigɛra sɔgɔma a bɛ nunga kɔrɔbɔ, kama tigɛra wula fɛ a bɛ nunga kɔrɔbɔ. Ba kɔni tɛ sɛgɛn fiyewu. Ah, walahi a bɛ kɛ cogo di? Eh, aw de ye folibaga ye. Walahi aw de ye folibaga ye. Jatigi minnu ma sɛgɛn an kɔrɔ. A ka di. Bisimila. Amba, i ka denbaya? Kɔni baasi tɛ yen? Kɔrɔba dun? Kɔni baasi t'u la? Amba. A kɛra fama ye dɛ. A kɛra o ye dɛ. Allah. Kuyate. Amba. Saha. Kamara. Bisimila. Amba. Dɔ di? Awɔ. Alhamdulillah. Baasi foyi t'a la. Ah, tabarikala. Tɔɔrɔ si t'a la. Alhamdulillah. Bisimila. Dɔ d'a ma. Aya, juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. Ɲɛnamaya kow don. Ɲɛnamaya kow ka ca. Awɔ, kosɛbɛ. N denmuso Gogo, i b'a dɔn? N denmuso Gogo. Ee, Awɔ, n b'a dɔn. N b'a dɔn. Sinayɛwola la. Awɔ, Sinayɛwola la, n b'a dɔn. Tigi. N denmuso Gogo furula, a taara fara min kan. Kunba. Awɔ, Kunba. Aa, n denmuso donnen ma kɛ Kunba ma hɛrɛ ye dɛ. A ye su sunɔgɔ tigɛ n na ka tile sunɔgɔ tigɛ n na. N bɛ sanfɛ, n bɛ dugu ma, n tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn. Kosɛbɛ, a fɔra ten. Ɔ, Gogo, e mun Ala nana i garijɛgɛ? N'Ala ma den min da balo kama, o ye balo la wa jeliba? O tɛ balo, walayi, o ye tiɲɛ ye. Ɔ, mɛ n'i taara Kunba minɛ ten k'a kɛ densɔrɔbali ye, kuma bɛɛ bɛ fɔ a ma fo ka Kunba gɛn ka bɔ dulu ma. Ba, nin kelen nin ye ne tɔɔrɔ dɛ. Aa, ne ba, ne yɛrɛ kun taara voyage dɔrɔn, ne nana sɔrɔ ko de fana bɛ ɲɛ ye. Aa, nin kelen nin ye n tɔɔrɔ dɛ. N'o tɛ ne kun ti yan. Sisan. Naamu. N bɛ min ɲini i fɛ. Naamu. Dugu kɔnɔna la. Naamu. I k'i ɲɛmakalakala. Naamu. N'i ye Kunba ye n ɲɛ. I k'a to n ka bɔ a kalama. N bɛ fɛ ka kuma ye n ɲɛ la, ni kuma ka lafiya. Ayiwa. N'i ye kuma ye n ɲɛ la, ni Ala sɔnna ma, n'an kumana, walasa waliden bɛ lafiya. Gogo kelen de bɛ ne bolo dɛ. Kosɛbɛ. Fɛn fɛn bɛ n bolo n ka ɲɛnamaya la, Gogo ta don. Mɛ n'i ye mandiya ta k'a da Gogo kɔrɔ. Awɔ. Ɲinɛni bɛ lafiya. Kunba tɛ lafiya bolo. A tɛ lafiya. N'i dun ye min kɛ cɛw tatɔ la, n'u seginbatɔ ko k'u b'u ta sara. Kosɛbɛ. Aa, i b'a dɔn wagati de ko ja, k'a ko in ka A kunna bɛ dɛ. juguya dɛ, kosɛbɛ. A bɛ bɔ ne kan wagati min, n k'a ma n'a taara, a k'a jija cogo bɛɛ la, a ka Kunba minɛ, a k'a don a sogo n'a golo cɛ, parce que ale de farala a kan o. E min farala a kan, gɛlɛya de ye dɔ in de ta ye o. Kosɛbɛ. E min ye kɔɲɔmuso, ne k'i b'i ka kɔɲɔya mandiya bɛɛ kɛ k'a ban, kɔfɛ la retour mana kɛ, a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ, o ye tiɲɛ ne ba. A ka waliden kun to sumana, n'a ma waliden kun to sumana, ne nin tɛ se ka Gogo kanu. Ni Ala ma fara a kan, a ka papiye fɛn fɛn bɛ n bolo wolosɛbɛnw na, n b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, n bɛ taa d'a ma. N t'a dɔn. Ne ba, i bolo da dusu kan, i bolo da dusu kan. I bolo da dusu kan. Hakili to, ni Kunba yeli ko don, ne bɛ Kunba yɔrɔ dɔn. Alhamdulilayi rabbil alamin, waliden de don. Awɔ, Kunba nali ko tɛ wa? N'Ala sɔnna a ma, an jeliw bila kun y'o de ye o. Alhamdulilayi. A tɛ tiɲɛ ne ɲɛna fiyewu, ko tɛ tiɲɛ mɔgɔ ma yɔrɔ la. N'Ala ma basi kɛ. Ayi, Kuyate. An faw ma dɛsɛ, anw yɛrɛ tɛ dɛsɛ. Kuma b'a cɛ dɔgɔkɛ fɛ yen. N y'a ye. Ne yɛrɛ n'a kuma. Basi foyi t'a la yen. A ka kɛ n'a nin. I hakili latigɛ, basi foyi tɛ Kunba la. Alhamdulilayi, waliden de don. Basi foyi t'a la. Den tɛ maa bolo, a bɛ Ala de bolo. Walahi, a bɛ Ala de bolo. N kumana ni cɛkɔrɔba ye dɛ, n yɛrɛ kumana ni cɛkɔrɔba ye. N kumana n'a ye dɛ. Ayi, alhamdulilayi. Ni cɛkɔrɔba yɛrɛ taara fo bulon na. A tɛ se k'o kan. Jeliba, i se kɛ koyi. Ni Ala sɔnna ma, a bɛ ɲɛnabɔ. N kɔni seliko taa n ye dugawu kɛ la Kunba ye. Hali bi dugawu. Den ye bɔra diɲɛ fa o fa, Ala n'a kira y'a nɔgɔ la Kunba ye. Ni Ala sɔnna ma, inshallah, a bɛ kɛ. Hadamadenw lahɔrɔma ni hadamadenw juru bɛ ɲɔgɔn na. Ɔ, muso dɔnni yɛrɛ donni bɛ se ka siri tigɛ ka bɔ Kunba la. A bɛ den sɔrɔ. Ɔ, mɛ a kɛlɛ banbali n'a kuma banbali n'a sini ka kuma minnu bɛ to Kunba kɔnɔ, kuma na se ka ne den kanu bilen. A bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ne ba. Ninnu ta in dama tɛmɛna koyi, jeliba. A dama tɛmɛna. Ne yɛrɛ ɲɛ ma da kuma kan, mɛ n'i y'i sigi ka miiri, a bɛ n'a fɔ ne ɲɛ bɛ kuma la. A diyara n ye. Woloba ɲuman bɛ kɛ tan de. Ala sɔnna ma, a bɛ ɲɛnabɔ. A tɛ kɛ maaw ta ye, a bɛ kɛ Ala ta ye. Maa min kɛra e yɛrɛ ta fɛ ka tila kɛ walidenw fɛ. Diyara n ye kosɛbɛ. N'o tɛ woloba bɛɛ tɛ sɔn ne ma dɛ. N'an k'an bɛ fara an denw kan k'u ka sinaya kɛ. A ma nɔgɔn. An b'a daminɛ dɔrɔn, a kun bɛ taa cɛ anw ɲɛna k'an to diɲɛ in kɔnɔ, an b'o dɔn wa. I mana gɛrɛndɛ mun siri wari ta kan, k'a ye sarali t'a la. Siga t'a la, o tiɲɛ. A yira i t'a la, n t'i fɛ. I taara fara min kan, n y'o de fɛ la. I t'a kɛ maaw ɲɛna ko ye dɛ, i b'a kɛ ni Alahu taala ɲɛna ko de. Ala ma tiɲɛ bange. Amina rabi, Ala ka tiɲɛ bange. Inshallah. N'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ. N nakun de kun y'o ye. Awɔ, Kamara, a diyara n ye. N bɛ sira ɲini. Aa, i bɛ sira ɲini. Kuyate, i ni ce koyi. Fo ka lafiya bi. Kuyate, Ala kana foyi k'i Wa ne yɛrɛ ɲinɛna ko n ma ji yɛrɛ d'i ma. Ala, n hakili tɛ ji la wagati koyi, tɔ yɛrɛ kun tɛ n na bilen. Ayiwa. N bɛ sira ɲini o. Ayiwa. Senkurubaw u tɛ sɔn bilen. D'accord, awɔ, Ala ka lafiyaw di. Amina rabi. Ala k'a ɲɛ mɛn o la. Amina rabi. Ko n bɛ denbaya fo wa. U b'a mɛn o. Kamara, Nse. nin diyara n ye yɛrɛ de. Ayiwa, o ɲalen. Alhamdulillah. Nin ye musokɔrɔba ɲuman ye dɛ. Allahu akbar. A fɔ woloba bɛɛ bɛ nin kɛ. A fɔ woloba bɛɛ bɛ nin kɛ. Ayi, ni musokɔrɔba bɛɛ bɛ nin kɛ, ni Ala, walahi, muso ka sinaya a bɛ ban pewu. Ni musokɔrɔba bɛɛ bɛ nin kɛ ka ɲɛ walidenw ma, e ta taara fara dɔ kan k'a fɔ ko a kana o ni siri ka d'a kun, k'a kana o minɛ ni sinaya ye. E sisan o bɔra ka tila k'e b'o ɲini i ɲɛ la, ko k'o ye i ɲɛ la, ko walasa o ka segin so kɔnɔ. Alhamdulilayi rabbil alamina. Alhamdulilayi rabbil alamina. An bɛ mun ɲini Ala fɛ, o de ye nin ye. Yarabi ma, n'Ala sɔnna ma, ne ba, i sigi i hakili latigɛ, a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna. Ala ka don ɲɛnabɔ koyi. Wallahi ala kana wolo to muso si ma kunpana. Ja ne tun bɛ dibiba de la ala bolo. N'o tun ye wolobaliya ye. Ala e ye ne ni n ka maɲumako dɔn ka ne ni n ka kɔnɔnafini dɔn ka ne bɔ dajugu kɔnɔ bi ka ne ka wele jaabi. E ala wallahi fosi tɛ ne ni e cɛ bi k'a fɔ e ma ko alihamudulilayi rabil alamin. Cɛw ko ko ne tɛ wolo, musow ko ko ne tɛ wolo. Dugu bɛɛ bɛnnen ɲɔgɔn ma ko ne ye denwolobali ye. Wa o fɔli m'u tɔɔrɔ dɛ, ko ne yɛrɛ de ye n wolonugu dun, ko ne ye subaga ye. Ja ni adamadenw ko ko awɔ ala, ne ko ko ayi, a tɛ kɛ. Mɛ n'i ka jɔnniw ko ko ayi ala, ne ko ko awɔ, o kow bɛ kɛ. E sɔnna ne ka dentigiya ma bi ka ne garizɛgɛ don kɔnɔbara la. Ala ye fo kan fosi tɛ ne kɔnɔ. Nka hali bi ala n b'i fo k'i barika da ka tila ka n tigɛ diya i ye tuguni. N'a ma ɲɛ k'e ye den don ne garizɛgɛ la, ala i ka na ni den ni ɲuman ye dɛ, ka na ne fana ɲuman sɔrɔ. Diɲɛ mɔgɔ kɛ nin den ye ne kɔ la ka den in kɛ ne sutarabaga ye. Nkalonjugu min dara n na n'o ye Gogo ka denko ye, ala n'a ma ɲɛ k'i ye n sɔn n kɛ fila ye ne farisogo la bi, Ala n y'a ɲini fɛ i ka den tila i ka kelen ni gogo ma i ka kelen ni ne kuma ma walasa hali bi a fɛnɛ bɛ kunba min na n'a ma se k'a denni la n kɔ la a fɛnɛ k'a ta la kɔ la ne kuma fana ka n ta la n kɔ la ala fɛn min ne ni e cɛ bi o ye bato dɔrɔn de ye mɔgɔ kan k'i mansa bonya yɛrɛ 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 n'i y'a ye ne kɔnɔbara ma taa wɔrɔ fosi la ne tɛ fosi dun fo n'a kɛra ji ani ji nin min filɛ ne bolo nin ye tan bi nin ye nin tile 2 ye ni n ko n b'a dun n dusukun bɛ ɲugun n tɛ se k'a dun ala hali bi ne tigɛ jalen don ye dɛ fɛn min tɔgɔ ko hakilina ɲuman i k'a don ne burankɛ ani Marujan dusukun na den dilen don ne ma dɛ mɛ ne ma den sɔrɔ k'a to Marujan ka du kɔnɔ dɛ yala yɛrɛ woloya kuma bɛ fɔ ne den ma wa kuma sugu jumɛn de bɛ na fɔ tuguni o fana jɔrɔ bɛ ne la ala mɛ ko tɛ ka ɲɛ dɛ ko fosi tɛ ka ɲɛ jigi kelen min bɛ ne la dugu in kɔnɔ bi o de ye Karimu ye Karimu fana tɛ sigi so nka n y'a di ala ma. Nini lolo ni bɔlen ne bɛɛ m'a fɔ ko lolo in tɛ bɔ lolo bɔlen tɛ nin ye ko kona tɛ wolo lolo kura lɔlen nin mɔgɔ i mana kɛ ko ko kɛlɛ n'i k'i sara ala la ala b'i lawasa lawasa lolo bɔlen de ye kelenna kasi lolo bɔlen de ye hami lolo bɔlen de ye wula kɔnɔ si lolo bɔlen de ye ko kona tɛ wolo ko barika ko barika i bisimila k'a sɔrɔ an m'i ye fɔlɔ a nana ni ɲuman ye o se ye ala ye o se ye kira ye o se ye sokala jinɛw ye o se ye sanɛ ye o se ye kɔnɔrɔ ye ala i ni ce ka kona sɔn e masa e le y'o kɛla ka denkuntan sɔn e le y'o kɛla ka bololankolon kɛ fɛntigi ye e le y'o kɛla ka fɛntigi kɛ bololankolon ye e le y'o kɛla fɔ tan. Thank you.